Blon lajɛbagaw Cherifla jabaraso kan waati jamana kɔnɔ ani jamana kɔ kan an ka foli ani wala ɲɔgɔn bɛ aw bɛɛ lajɛlen ye jamukan a kanuna ni o ye Sariya Blon ye. Sariya Blon kɔnɔ bi an nana ni hakilina ye walasa ka lajɛ jamana cɛmancɛ fanga min ni o sigira baara bɛna kɛ cogo jumɛn na walasa jamana sɔrɔ o ka se ka bugun jamana sɔrɔ ka an bɛɛ lajɛlen nafa. Waati jan tɛmɛna an ni Dr Paul Tarawele an ye ɲɔgɔn sɔrɔ walasa ka kuma masala an ye layiru ta aw ye ko ni Ala sɔnna waati wɛrɛ an na dena segin kana walasa kana se kana masala aw ye k'aw bilasira ko in a kan ka kɛ cogo jumɛn na i n'a fɔ an y'a kɔlɔsi cogo min na jumadon Bamakɔ CICB kɔnɔ min ye président de transition ye an'a ka vice président u sigira o la engagement taara a ka intervention kɔnɔ a ye kuma caman fɔ ka layiru caman ta ni Ala sɔnna anw bɛna ɲɛsin jumɛn ma bi o de ye jamana sɔrɔ sira ye. Le thème du jour, les attentes de la transition au regard des finances publiques au Mali. O de y'an ka bi hakilina ye. An bɛ se ka an sigi ni mun ye ni cɛmancɛ fanga in kɔnɔna na walasa jamana sɔrɔ a ka kɛ sɔrɔ nafama ye. An ko sɔrɔ min tɛ ka taa sira fɛ sɔrɔ bɛ se ka kɛ sɔrɔ nafama ye maliyɛn bɛɛ bɛ se k'i ta sɔrɔ la. An ni Dr Paul Tarawele an n'ale bɛ ɲɔgɔn fɛ bi walasa ka se ka anw bilasira o la Sariya Blon kɔnɔ. Docteur Ami Foki Walimando. Bi yɛrɛ Foki Walimando Suntara. Nin de siɲɛ fɔlɔ an ka kɛnɛ kan o la foli o ye ta ye ka sɔrɔ anw sɔrɔ yan nɔ ka jamanadenw na kunnafoni minnu bɛ fɔ kɔfɛ jamana la nin waati in na. Suntura n b'aw fo n bɛ Cherifla TV fo ne invité la nin plateau in kan n bɛ an lamɛnbaga bɛɛ fo ka tila ka maliyɛn bɛɛ fo tuguni. A diyara n ye. Docteur an bɛna a dɔn sisan an b'a fɛ ka ɲini k'a dɔn min ye jamana sɔrɔ sira ye l'état de lieu de la situation du budget an bɛ se ka mun de fɔ sisan komi an kumana ka ban san kɔni tɔ tora trimestre laban ye caman kɛra a kɔnɔ ka ban e bɛ se ka mun fɔ an ɲɛna jamana sɔrɔ sira kan. Suntura e ye ɲininkaw la o diyara n ye jamana bɛ situation min na a dogolen tɛ an si la an b'a dɔn k'a fɔ ko crise ka ca politiko crise bɛ yen sɔrɔ yɛrɛ yiriwali crise bɛ yen bana crise bɛ yen ni o ye covid ye an ka crise situation sociale fana tɛ ten donc o situation ninnu fana filɛ nin ye olu ni sɔrɔ de bɛ taa ɲɔgɔn fɛ tubabu b'a fɔ ko l'argent a perd du bruit l'argent n'aime pas le bruit donc an b'a fɔ mankan ani nafoloko tɛ taa donc o situation in de bɛ ka jouer an ka sɔrɔ taabolo kan o k'i cɛ ka bɔ yen yɛlɛmali min kɛra o nana n'a ye an ka partenaires ni olu b'an dɛmɛ olu ka u sigimajɔ dɔɔni ni dun olu ka dɛmɛ lajɛ an ka budget in kɔnɔ a bɛ taa miliyari 200 ni miliyari 34 ɲɔgɔnna la o mana i tɛmɛ ka bɔ yen fana yanni fangakɔrɔ min tun bɛ yen yanni o ka taga san daminɛ janvier wagati o tun ye ɲɛbilali min kɛ an ka sɔrɔ musaka sɔrɔ ko kan o kun ye miliyari 2,000 miliyari 100 ani miliyari 80 ani 1 min ye dépense ta ye a kun ye miliyari 2,000 miliyari 600 ani miliyari 4 ɲɛbila o kama alors ni tun y'a lajɛ depuis janvier wagati miliyari 400 ani miliyari 22 o de tun bɛ an ka sɔrɔ recette ani dépense cɛ dépense tun ka ca ni miliyari 400 ani miliyari 22 ye ni recette ye donc an tun kan ka o de ɲini mais yanni fangakɔrɔ in ka taga a bɛ taa wagati min na 18 août wagati o dingɛ in nana bonya kosɛbɛ parce que recette nana dɔgɔya fɛn ma fara recette kan dɔw yɛrɛ nana bɔ ale la ale tun ye miliyari 2,000 ani miliyari 100 ani miliyari 80 ani 1 o dɔgɔyara ka na jigin a jiginna ka na kɛ miliyari 2,000 ani miliyari 100 ani miliyari 7 ye mais dépense de nana caya kosɛbɛ parce que dépense nana i yɛrɛ sɔrɔ fɔ miliyari 2,000 miliyari 800 ani dɔɔni donc n'i y'a lajɛ an ka dépense nana caya ni an ka recette ye ni miliyari 700 ani dɔɔni an o dingɛ de tun bɛ yen yanni IBK bɛ taa le 18 août o dingɛ de tun bɛ yen an kan ka o dingɛ min nafa bon yɛlɛmali nalen kɛ embargo nana sigi an kan n'i y'a lajɛ bi tuguni an tɛmɛna o miliyari 700 in kan an bɛ k'an kunda miliyari 1,000 fanfɛla de kan dépense cayali ni recette ye an bɛ k'an kunda miliyari 1,000 ɲɔgɔnna de kan donc
ni a ma lajɔ joona an bɛ se k'an yɛrɛ ɲininka est ce que Mali tɛna kɛ cessation de paiement na est ce que an tɛna dɛsɛ k'an ka sarakaw kɛ ani an ye engagement minnu ta diɲɛ tɔnba tɔw fɛ est ce que an bɛna se ka olu waleya donc nin bɛna kɛ problème ye transition gouvernement de transition in kan ka min minɛ n'a bolo fila ye n'a sigira dɔrɔn k'i ɲɛsin a ma c'est vrai problème tɔw bɛ yen mais nin de ka gɛlɛn n'a bɛɛ ye min kan ka ɲɛnabɔ joona. docteur nin diyara n ye an b'i fo ni an ye nin jateminɛ n'a fɔ i yɛrɛ bɔra ka chiffres da an ma cogo min na ni an y'a lajɛ bi gouvernement min sigira fɛɛrɛ jumɛn kan ka kɛ transition in kɔnɔna na walasa jamana sɔrɔ a ka se ka bugu recette ka se ka bila budget kɔnɔna na. alors n bɔra k'a fɔ sisan ko dɛgɛn bɛ yen dɛgɛn belebeleba de bɛ yen o dɛgɛn a bɛ se ka lafa cogo di sɔrɔ ko ta fan fɛ n'o o ye recette ye ne bolo an ɲɛsin fɛn fɔlɔ min ma o ye exonération ye n'o ye mesure minnu bɛ ta pour que ka entreprise dɛmɛ u dɔw kana impôt sara ka d'a kan gɛlɛya u ka entreprise gɛlɛya b'u kan ou bien ka entreprise dɛmɛ pour que u ka se ka u ka sɔrɔ lawaleya entreprise kura minnu créera sisan société kura minnu bɛ créer exonération bɛ d'u ma k'a fɔ yamaruya bɛ d'u ma k'a fɔ aw kana impôt sara ka a sababuya kɛ aw sigira sisan fangaba t'aw la ou bien ɲinan ka gɛlɛ aw ma aw bɛ wagati min na o wagati in ka gɛlɛ ou bien exonération yɛrɛ bɛ se ka kɛ produit dɔw kan n'o ye sukaro ye n'o ye nɔnɔ ye n'o ye malo ye n'o ye fɛn wɛrɛw ye gazi ninnu ye ani pétrole ninnu pour que jamanadenw olu ka se ka nin fɛnw sɔrɔ nɔgɔya la dɔ ka bɔ u ka degun na balokow ka se ka nɔgɔya fɛn caman ka se ka nɔgɔya caman ka se ka bɔ jamanadenw ka degunko kan. ne ye jateminɛ kɛ n'i ye san 2000 ani san 18 lajɛ l'an 2018 Mali ye miliyari 200 ani miliyari 41 de to falaki exonération ko kosɔn k'a to commerçant ye k'a to jago tɔnɔbɔbagaw ye pour que n y'a f'i ɲɛna cogo min na nin fɛn ninnu ka se balo ka se ka nɔgɔya maliyɛnw ma fɛn caman ka se ka nɔgɔya maliyɛnw ma ani entreprise ka se k'u yɛrɛ développer mais Suntara e bɛ Bamako ne yɛrɛ bɛ Bamako est ce que e b'a senti k'a fɔ ko miliyari 200 ani miliyari 41 ko o tora ye nin ko ninnu sababu la a ti senti donc o la ne bolo gouvernement de transition in bɛ se ka baara min kɛ joona joona o ye ka nin exonération ko in ta k'a lajɛ est ce que ni exonération dira yamaruya dira k'a fɔ aw tɛ impôt yɛrɛ sara commerçant minnu bɛ taa sukaro ta u bɛ taa nɔnɔ ta u bɛ taa tulu ta u bɛ taa malo ta ko bon impôt dɔ bilara aw ye pour que nin balo ninnu prix ka jigin an mago bɛ nin fɛn minnu na olu prix ka jigin est ce que a bɛ ka nafa ɲɛ est ce que a tɛ ka nafa ɲɛ donc fo k'a évaluer fɔlɔ k'a lajɛ ni nafa b'a la ni nafa t'a la parce que anw ɲɛ tɛ nafa ba la exonération in na donc ni exonération in lajɛla miliyari 241 ne hakili la o bɛ se ka dɔ bɔ dingɛ in na joona o la ne yɛrɛ bɛ se ka mun fɔ o la exonération ko in a ka dabila ni n ko a ka dabila n bɛna a kɛcogo ɲuman fɔ a kɛcogo ɲuman ye mun ye commerçant bɛɛ ka to yen i k'i ka impôt sara c'est à dire n'i taara sukaro ta i taara nɔnɔ ta i taara tulu ta i taara malo ta n'i nana i ka impôt sara n'i y'a impôt sara wagati min na jamana bɛ wari ta min kan ka kɛ subvention ye k'a f'i ɲɛna par exemple ni e taara sukaro ta e bɛna sukaro kilo feere 100 i ka impôt saralen kɔ jamana yɛrɛ bɛ se ka 100 in na a fɔ sisan i ti sukaro kilo feere 100 i b'a feere 80 20 ne yɛrɛ b'o sara i ye donc jamana bi a commerçant ka impôt wari ta k'a sara commerçant ye exonération sara commerçant ye donc n'o kɛra fɛnw min na da nɔgɔya maliyɛnw ma parce que an bɛ kuma caman mɛn exonération ko in na a bɛ fɔ ko sukaro bi di o exonération bi di commerçant dɔw bɛ taa ciment ta Sénégal ni tulu dira dɔw bɛ taa nɛgɛ ta donc ce qui fait que ou bien dɔw yɛrɛ bɛ sukaro ɲini k'a ladon joona joona
yani exonération ka di i b'a sɔrɔ exonération bi di fɛn min kama o b'a sɔrɔ u y'o ladon a mɛnna donc o exonération min bi d'u ma u bɛ taa fɛn wɛrɛ ta ce qui fait que maliyɛnw tɛ exonération in nafa ye kosɛbɛ donc ne bolo gouvernement de transition kan k'i ɲɛsin exonération ko in ma joona joona filanan ye mun ye recette ko ta fan fɛ o ye e ɲɛ b'a la sisan immeuble bɛ ka poyi kosɛbɛ Bamakɔ dɛ i b'a senti i b'a fɔ ko gɛlɛya tɛ yen surtout ni yɛrɛ y'anw ka sira in ta ka bɔ Moribabugu yan ka taa Bamakɔ kɔnɔna na n'i ye sira fila ta i b'a ye immeuble bɛ ka poyi poyi i b'a fɔ gɛlɛya tɛ yen alors or Mali la an tɛ ɲɛnɛma sɔrɔ impôt sur le revenu foncier la ani impôt sur le revenu de la valeur immobilière c'est-à-dire que immeuble ninnu an tɛ ɲɛnɛma foyi ɲɛnɛma sɔrɔ a la donc comme gɛlɛya bɛ yen sisan immeuble jɔlaw bɛɛ b'a dɔn wari b'u kun donc jamana ka taa wari ɲini immeuble jɔlaw kun o fɛn o ka utiliser parce que minnu bɛ immeuble jɔ wari de b'u kun donc n'u bɛ immeuble jɔ wari b'u kun u bɛ se ka taa wari ɲini immeuble jɔlaw kun impôt o impôt in k'a lajɛ ka dɔ fara kan pour que a bɛ se ka dɔ fara an ka recette kan joona ani u bɛ se k'u ɲɛsin fraude kɛlɛli ma o kɔni olu ye mesure nɔgɔw ye minnu bɛ se ka appliquer san nin kalo 18 in kɔnɔ fraude fɛn o fɛn min kɛ siraw fɛ fɛn o fɛn min kɛ douane na fɛn o fɛn min kɛ impôt la u bɛ se ka wuli k'olu kɛlɛ ensuite u bɛ se ka wuli fana potentiel fiscal ninnu n ye immeuble ko fɔ c'est à dire que yɔrɔ dɔw bɛ yen an bɛ se ka nafa sɔrɔ olu la mais an tɛ ka an ɲɛsin olu ma n'o ye domaine agroforestier ninnu ye par exemple foroko yiritigɛ ninnu e b'a ye charbon bɛ bɔ kosɛbɛ an tɛ ka nafa sɔrɔ an ka forêt la ani min ye sanuko ye n'i y'a lajɛ sanu bɔ bi a bɛ recette min na don Mali kun a tɛ tɛmɛ miliyari 400 kan mais an dun b'a dɔn sanuko in a ko jɛlen tɛ kosɛbɛ donc ni gouvernement de transition ka structure dɔ créer joona min bɛ sanuko évaluer k'a lajɛ est-ce que yamaruya min bɛ di ko ka nin sanu tɔni hakɛya bɔ société fɛ san kɔnɔ est-ce que u bɛ k'o bɔ est-ce que u tɛ ka tɛmɛ o quantité in na est-ce que nin wagati in na société ninnu tɛ ka anw suɲɛ donc ka contrôle gɛlɛn wuli olu kɔ pour que u kana se ka an suɲɛ ani k'a lajɛ fɛn o fɛn kan ka don anw sanuko la o ka se ka don anw donc ne hakili la ni nin dɔw kɛra nin b'a to dɔ bɛ bɔ dɛgɛ min bɛ an ka dépense ni recette cɛ belebeleba bɛna bɔ o dɛgɛ in na. Docteur n'i ye ninnu fɔ an ye nin bɛɛ lajɛlen faamu nin bɛɛ lajɛlen bɛ bila recette ko minɛn kɔnɔ sisan mais ni an ye dépense ko fana jateminɛ waati in na jamana kɔni an bɛ se ka fɔ a sigilen don a sentabara kɔnɔ mais gouvernement de transition in cɛmancɛ fanga in kan k'i ɲɛsin mun kelen de ma en termes de dépense. alors dépense la a kan k'i ɲɛsin fɛn min ma o ye nafaba tɛ dépense minnu na. i n'a fɔ jumɛn ni jumɛn. ne e yɛrɛ de la ka o kuma fɔ plateau in kan yan nin waati in fana kɔnɔ n bɔra sisan k'a fɔ dɛgɛ bonyana kosɛbɛ dépense ta fan fɛ dépense nana caya ni sɔrɔ ye ni miliyari 700 ani dɔɔni bi ne bɛ se k'a fɔ yɛrɛ n'an ye évaluation labanw kɛ k'a fɔ an sera miliyari 900 ma ou bien miliyari 1000 donc o la mesure dɔw kan ka ta joona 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 o mesure dɔ ye jɔn ye o ye an partenaires ka se ka partenaires lana parce que partenaires bɛ min na don anw o ka ca a bɛ taa miliyari 200 ani miliyari 34 ɲɔgɔnna la donc partenaires ka se ka coopération daminɛ n'a ye parce que surtout que olu bɛ intervenir secteur minnu na n'i y'an ka appui budgétaire sectoriel lajɛ i b'a sɔrɔ Suisse ani Canada olu de bɛ intervenir kosɛbɛ n'i ye appui budgétaire général lajɛ i b'a sɔrɔ Union européenne Banque mondiale ani BAD Banque africaine de développement ani olu bɛ intervenir Faransi fana bɛ intervenir appui budgétaire sectoriel la donc a ka lajɛ partenaires ninnu ka se ka na joona pour que an ka se ka miliyari 200 ani miliyari 34 o ka se ka sɔrɔ joona n'o fana tɛmɛna ka bɔ yen n y'a f'i ɲɛna k'a fɔ dépense caman bɛ nafa olu soit u ka sɛgɛsɛgɛ soit u ka supprimer ka bɔ yen o la min na sarako ta fan fɛ n'o ye dépense de personnel ye n'i y'a lajɛ san daminɛ a kun fɔra ko miliyari Mali fonctionnaire bɛ sara miliyari 600 miliyari 36
mais projet de loi de finances rectificative laban min labɛnna ni a fɔra ko u bɛna sara miliyari 600 miliyari 80 ani miliyari 7. Or Mali fonctionnaire baden de bɛ min sigilen tɛ Mali yɛrɛ kɔnɔ yan. Mali fonctionnaire caman bɛ u bɛ ka sara an ka budget kan mais u sigilen Faransi, dɔw sigilen États-Unis, dɔw bɛ jamana wɛrɛ baara la u yɛrɛ ye mais u bɛ ka sara an ka budget kan. Donc o kɔrɔ ye ko oui, i bɛ se ka o yɔrɔ la sisan n'a y'o jateminɛ est-ce que a tɛ fɔ o ma ko les fonctionnaires en détachement? Détachement tɛ, détachement ye ni décision taara par exemple ne bɛ ministère de l'enseignement supérieur la kalanko ministère la ka ne bila ka taa ministère wɛrɛ la de la santé la sisan n bɔra n ka baarakɛyɔrɔ hukumu kɔnɔ o ye détachement ye mais ne bɛ Mali fonction publique sara ta ne sigilen Faransi ne bɛ boulangerie dɔ la Faransi. Ok mais o kɔni ne tɛ disponibilité a dun fɔra ni fonctionnaire bɛ disponibilité la mais n'i bɛ disponibilité la i t'i sara o. I man ka sara. N'i bɛ disponibilité u tɛ disponibilité la o. C'est sûr. U taara ten de an bɛ u taara ten de a caman bɛ o situation in na caman bɛ ka sara mais u tɛ disponibilité la u tɛ détachement la donc o ka sɛgɛsɛgɛ o ye kelen ye an politique salariale in ka bila à plat. Gouvernement bɛ ka approche min ta gouvernement de transition ka n'o ta gouvernement kɔrɔ ye min ta k'a fɔ ni min wulila n'a fanga ye ka belebele ta ka d'o ma min mana wuli n'a fanga ye ka belebele ta ka d'o ma a t'i laban. Gouvernement politique salariale ka bila à plat a ka lajɛ fɛn minnu bɛ se ka kɛ kelen mi exemple kelen ta sisan n'o o ye so sara ye prime dɔ bɛ di fonctionnaire ma indemnité dɔ bɛ d'u ma n'o ye logement ye i b'a ye Mali la fonctionnaire minnu ye kelen n'u bɛɛ ye catégorie kelen par exemple a bɛ se ka kɛ catégorie A ye dɔ bɛ yen i bɛ taa sɔrɔ dɔw bɛ structure dɔw la 500 bɛ ta ka d'olu ma dɔ bɛ 25,000 bɛ ta ka d'u ma dɔ bɛ 22,000 bɛ ta ka d'u ma dɔ bɛ 10,000 bɛ d'u ma dɔ bɛ 4,000 bɛ d'u ma u bɛɛ d'u ma Bamakɔ yan ne dun hakili la k'a fɔ 100,000 so kɔni fonctionnaire la Bamakɔ yan location fɔ n'o kɛra château ye so kɔni tɛ bon yanni a ka kɛ tan gouvernement bɛ se k'a fɔ bon désormais catégorie A ani catégorie B ani catégorie C fonction publique kɔnɔ a bɛɛ ka indemnité de logement ye kelen n'i ye A ye 50,000 bɛ d'i ma o tɛ k'a fɔ k'i bɛ police la i bɛ magistrature la ou bien i bɛ nin corps la o t'a la catégorie A bɛ 15,000 catégorie B bɛ 10,000 catégorie C bɛ 6,000 sinon nin ye mun ye nin ye ka distinction dɔ jamanadenw ni ɲɔgɔn cɛ ka d'a kan nin ye a fɔtɔ ye dɔ bɛ yen a bɛɛ ye fonctionnaire kelen a bɛɛ ye catégorie kelen dɔw yamaruyalen ka loger étage kɔnɔ dɔw yamaruyalen ka loger villa kɔnɔ dɔw yamaruyalen ka loger appartement kɔnɔ dɔw yamaruyalen ka loger entre coucher kɔnɔ a bɛɛ dun ye fonctionnaire kelen n'a tila olu cɛman ye prime de risque fana m'o situation na donc o k'a lajɛ ensuite fonction publique audit ka kɛ a ka dɔn réellement maa minnu bɛ baara la ani maa minnu tɛ baara la olu o niveau in o audit in ka kɛ parce que n b'a dɔn ni audit kɛra peut-être i b'a sɔrɔ fonctionnaire fictif caman bɛ yen olu bɛna ta ka bɔ liste in kan o ye personnel ta fa ye toujours dépense ninnu na n delila k'olu fɔ yan dépense dɔw bɛ yen kun t'u la par exemple voyage classe affaire ninnu kɔnɔ olu avion kɔnɔ ne bolo olu kan ka dabila mais période de crise la ani élément dɔw bɛ yen vraiment ni u agir'o kan an bɛ se ka économie ba kɛ ni y'an ka budget ta sisan miliyari 400 ɲɔgɔnna ɲɛsinnen don mobilier de bureau sanni ma administration bɛ baara kɛ ni fɛn minnu ye miliyari 400 ani miliyari 9 mais budget rectifié la a bɛ taa fɔ miliyari 400 ani miliyari 36 ɲɔgɔnna la n'i y'a lajɛ o dépenses bɛɛ bɛ taa kɛnɛ ma parce que an bɛ taa bɛɛ don Dubaï chaise Dubaï fauteuil Dubaï tableau u dun dɔw da ka gɛlɛn parce que an bɛ sigi bureau minnu kan an ka bureau kɔnɔ o tableau ninnu dɔw bɛ taa 100,000 ni 20,000 na dɔw bɛ taa fana chaise yɛrɛ dɔrɔn n'i ye fauteuil demi ministre ta o bɛ taa 25,000 la n'i ye fauteuil ministre ta a bɛ taa 50,000 la bon olu ne bolo kunba t'u la an bɛɛ ka so an bɛɛ bɛ si lit kan an ka menuisier ye min dilan an bɛɛ bɛ sigi chaise kan fauteuil kan an ka menuisier ye min dilan an bɛɛ ka armoire ye an ka menuisier ye min dilan munna an tɛ se ka patriotisme économique développer nin période kɔnɔ par exemple gouvernement k'a fɔ de transition k'a fɔ désormais armoire lit fauteuil ninnu an bɛ sigi fɛn o fɛn kan an ka bureau kɔnɔ ka se fɔ poubelle ma a si tɛ bɔ kɛnɛ ma bilen a b'a bɛɛ dilan an ka artisanw fɛ Bamakɔ yan nɔ donc n'o kɛra i b'a ye miliyari 200 ani dɔɔni ɲuman bɛ to Bamakɔ o tɛ taa Dubaï donc u kan k'o mesure ninnu ta mun b'a to caman bɛ bɔ déficit in na. An b'a fɛ ka ɲɛsin min ma kosɛbɛ sisan o de ye
yurugu ni fɛn o fɛn fɔ nin bɛɛ lajɛlen bɛ se ka kɛ mais a bɛ se ka kɛ sira jumɛn kɔnɔ f'a ka yurugu minnu bɛ taa a sira fɛ i b'a sɔrɔ facture dɔw bɛ na ko nin ye ka sɔrɔ o t'o ye donc o tɛ ɲɛ cogo si fɔ ka yurugu kɛlɛ walasa jɛya ka se ka sabati o la an bɛ se k'a lajɛ min ye président de transition ye son excellence monsieur Bandaw a ye an hakilila tigɛyɔrɔ k'a fɔ ko ale kɔni tɛ seereya ta maa si ye k'a ko zéro corruption mais zéro impunité maa o maa n'i ye minɛli kɛ ko i ka di justice ma i ni min ka kan o ka k'i la a y'o min fɔ an ka jango seereya. Les moyens de l'armée iront désormais totalement à l'armée. Chaque centime investi pour la défense et la sécurité de ce pays, surveillé, évalué, tant que je présiderai les destinées de l'argent public est sacré. Et je ferai en sorte qu'il soit dépensé de manière traçable et raisonnable. Avec tous les sacrifices que cela comporte. En termes de mesures systémiques et de répression des crimes et délits économiques. Tous les dossiers d'enquête réalisés par nos structures de vérification seront transférés aux juges. La bonne gestion de nos ressources, de nos maigres ressources, est en effet une obligation. Ce sera là un sentier de la transition. Il sera quotidien. Il sera renforcé et ne sera pas négligé un seul instant. Je ne peux pas promettre zéro corruption, mais je ferai tout pour que l'impunité zéro. Docteur Ambora ka président de transition ni o son excellence monsieur Bandaw aka korfo la mesisa min ye jɛya ye o sabatili ye yurugurugu kɛlɛli ye justice k'a bɛna baara daminɛ san dossier fɛn o fɛn classé don ko a bɛɛ bɛ wuli k'o jɔ ale tɛ don machine fɛn jɛ bilen a t'a fɔ ko corruption zéro mais zéro impunité k'a b'o layiru ta donc n'an y'a lajɛ san cɛmancɛ fanga in yurugurugu ta fan fɛ e bolo bi a kan ka mun ni mun de kɛ k'a ɲɛsin o ma kosɛbɛ walasa ka jɛya sabati ne bolo a ka baara fɔlɔfɔlɔ kɛta a bɛ daminɛ ni olu yɛrɛ de n'a bɛ fɔ o ma ko exemplarité ni olu yɛrɛ fɔlɔ u sɔnna k'u ka sara u bɛ sara min na k'a daminɛ transition daminɛ fo ka taa ban kalo 18 in kɔnɔ u kelen kelenna ka sara président de transition yɛrɛ ka sara ani ministrew bɛɛ ka sara an ka se k'u bɛɛ ka sɔrɔ dɔn mɔgɔ o mɔgɔ bɛ don transition in kɔnɔ k'a daminɛ sisan na fo ka taa bila transition laban na i ka sɔrɔ bɛna bɛn joli ma maliyɛn bɛɛ ka se k'o dɔn a ka se a ka publier journal officiel kɔnɔ an bɛ ka se k'a dɔn u ka sɔrɔ bɛ bɛn min ma parce que o de b'a to n'u bɔra fanga na n'an ye fɛn y'u bolo min n'u man kan anw b'a fɔ a fɔra k'e bɛ sara 500 kalo 12 o bɛ bɛn 600,000 ma kalo 18 o bɛ bɛn 900,000 ma an n'u ɲɛ b'a la 100,000 fɛnw b'e bolo donc a ka daminɛ olu yɛrɛ fɔlɔ la u ka jɛya u ka kɛ maa jɛlenw ye ani sariya bɛ min fɔ mobili kow la a fɔlen don k'u kana tɛmɛ mobili nombre mun kan u kana tɛmɛ olu kan donc an bɛna exemple ta olu yɛrɛ de fɔlɔ kan yan'a ka se faso baarakɛlaw ma faso baarakɛlaw ta ne hakili la jigisigi kuma bɛ se ka f'u ɲɛna sinon k'a fɔ ko ninnu bɛ se ka baara in bɛɛ kɛ san kelen ni kalo 6 in kɔnɔ kalo 18 in kɔnɔ u tɛ se k'o kɛ mais jigisigi kuma bɛ se ka fɔ faso baarakɛlaw ma parce que n'i bɛ yurugu kɛlɛ i bɛ yurugu kun lajɛ fɔlɔ n m'a fɔ ko a bɛɛ kun ye sarako ye mais Mali la sara ka dɔgɔ kojugu o de bɛ caman bila kokɛbalikɛ la i b'a ye i bɛ fonctionnaire dɔw ta catégorie C i bɛ taa sɔrɔ u bɛ sara 21,000 22,000 e bɛ Moribabugu yan e bɛ baara kɛ cité kɔnɔ e ka transport aller retour yɛrɛ tile kɔnɔ o bɛ taa 6,000 la n'i taara ni pour que e ka kini kalo kɔnɔ transport yɛrɛ dɔrɔn bɛ taa 6,000 la e ka kini dunda o fana bɛ taa 6,000 la o ye joli o tɛ 12,000 ye kalo kɔnɔ n'i bɛ kini 200 la nin san pour que o bɛ se ka kɛ kini jɛlen o bɛ taa kɛ 12,000 ye kalo kɔnɔ bon
ni fara ko e yɛrɛ kelen parce que Mali sara bi fixé u ti coût du travail lajɛ baarakɛla yɛrɛ bi dépense jɔn de kɛ pour que a ka se ka baara kɛ u t'o lajɛ ni fara ko e kelen ka 12,000 don e yɛrɛ kelen na i bɛ n'i ka so sara cogo di i bɛ ji sara cogo di i bɛ courant sara cogo di i b'i ka nasɔngɔ bɔ cogo di donc fɔ denmisɛnninw ka école ko bɛ kɛ cogo di kɛnɛya ko bɛ yen fɛn a ka ca donc vraiment hali ni transition in ma se ka ne b'a dɔn u tɛ se k'a kɛlɛ sisan a yɛrɛ y'a fɔ cogo min minnu mana yurugu kɛ u bɛ se ka olu kɔni sanctionner mais k'a fɔ ko yurugu bɛ se ka ban nin kalo 18 kɔnɔ a tɛ se ka ban parce que mɔgɔw bɛ situation min na o tɛ a justifier dɛ n tɛ fɛ k'a fɔ ko a kun y'o ye dɛ mais n bɛ fɛ k'a fɔ mɔgɔw ka situation fonctionnaires ka situation bɛ caman bila ko kɛ bɛlika la k'a sɔrɔ u nɔ tɛ donc jigisigi kuma bɛ se ka f'u ɲɛna o ye mun ye an bɛ fɛɛrɛ sigi transition in kɔnɔ ni nin transition in tɛmɛna an bɛ bɔ wagati o wagati au moins fonctionnaire bɛɛ i na se ka baarakɛla bɛɛ na se ka dɔɔnin sɔrɔ i b'i yɛrɛ balo ni min ye i bɛ se k'i yɛrɛ furakɛ ni min ye i bɛ se k'i denw don école la ni min ye i bɛ se k'i yɛrɛ ta dɔɔnin ni min ye o jigisigi kumaw n'olu farala olu yɛrɛ ka exemple kan ka dɔ b'u yɛrɛ ka terrain de vie la ka dɔ bɔ voyage ba la ka dɔ bɔ semaine o semaine carburant min bɛ di présidence la parce que semaine o semaine litre baw de bɛ cɛ ka d'u ma ni dɔ sera ka bɔ olu la olu yɛrɛ ka dɔ b'u ka mobile la ka dɔ b'u ka mission na ka dɔ bɔ thé santaw ni Lipton santaw ni nɔnɔ santaw la n'olu yɛrɛ sera k'u ka terrain de vie diminuer kosɛbɛ ne hakili la kami b'a ɲɛmaa tɔw filɛ fonctionnaire tɔw bɛna tugu olu kɔ mais o t'a bali sariya bere ka kɛ parce que fonctionnaire fana caman bɛ yen olu ka yurugu tɛ gɛlɛya ye olu ta ye nafoloko nata ye n'a bɛ fɔ désir immodéré de richesse c'est à dire que n bɛ fɛ ka nafolo qualité dɔ sɔrɔ fo n k'o sɔrɔ olu ta y'o ye donc ne hakili la n'u yɛrɛ kɛra exemple ye ka jigisigi waleya dɔw yira fonctionnaire la yurugu bɛ se ka kɛlɛ. Docteur an sera jamukan kuncɛyɔrɔ la mais e bolo bi ninnu filɛ ka kuma min kan président ye min fɔ sisan ni an ye a lajɛ ka comparaison kɛ ani jamanakuntigi kɔrɔ cɛ n'o ye Ibrahim Boubacar Keita a fana na waati a ye nin fɔ ko nul n'est et ne sera au-dessus de la loi tant que je suis là ma si tɛ bila sariya sanfɛ dɛrɛmɛ kelen ko n'i y'a dun k'i bɛ minɛ o ko laban kɛra cogo di est ce que nin kumakan duman in kan ka an da a la k'a fɔ ko jɛnɛya bɛna sabati nin ko kɔnɔ n'a ye hakili to a la k'a fɔ ko fanga bɛ mɔgɔ yɛlɛma n'ale ma se ka yɛlɛma n b'a dɔn a bɛ se ka Mali yɛlɛma mais ni fanga y'a yɛlɛma a ka kuma in tɛna na foyi ɲɛ n bɛ se k'o de f'i ɲɛna. a diyara n ye bɛ jamukan nin ye ale selen a kuncɛyɔrɔ la mais an bɛ layiru ta aw ye k'a fɔ ni ala sɔnna waati wɛrɛ an na segin ka na jamukan in a tɔ nafamabaw bɛ yen da ma se minnu ma an ma ɲinɛ aw kɔ fiyewu ɲininkali caman bɛ aw fɛ minnu ma se ka kɛ o la an ka maa welelen docteur Paul Tarawele enseignant chercheur à la faculté de droit public de l'université des sciences juridiques et politiques de Bamako spécialité finance publique an n'ale de tun bɛ ɲɔgɔn fɛ walasa ka nin hakilina in k'o walawala aw ye les thèmes du jour les attentes de la transition au regard des finances publiques o de tun y'an ka hakilina ye k'a lajɛ cɛmancɛ fanga in bɛ se ka mun de kɛ sɔrɔ yiriwali la jamana sɔrɔ maracogo la walasa a ka maliyɛn bɛɛ nafa aw minnu sɔnna k'an lajɛ nin waati in jamana kɔnɔ jamana kɔ kan an ka foli ani waleɲuman bɛ aw bɛɛ lajɛlen ye a k'an mɛn waati wɛrɛ salamu aleykum wa rahmatulahi ta'ala barakɛtu